Bɛ kuma sɛgɛrɛ ya ta faso fana sabali bugu da Amadu Ala barika jama ye mɔgɔ ye Amadu jɔnni waso mɔgɔ kana jɔnni jɔnni bɛ ni nanu kalo Ala bolo Ala barika nafolotigi ye faso kani waso fantanu na jɛnna jɔnni bɛ ni nanu kalo Ala bolo. Karamɔgɔ Aburu k'o jansa 2000 ka major jansa 2000, ne hakili la o bɛ kɛ 8000. Ee, donso tɛ na ba bɛɛ dan tɔgɔ ni ko. Le vieux gɔni fɔ somaya a tɛgɛ lahara a bɛ kɛ diɲɛ na ni turabu tɛ da lahara joli tɛ sɔn lahara. Gɔni fɔ an bɛ yan de, fɛn fɛn ka di i ye su in na a fɔ an b'o k'i ye. Ka 400 bɛɛ ka faso n'Amadu jan. Amadu Fall ni faso e ɲɛ t'aw jansa la dɛ, mɔgɔtigi jansa ti ban ni bɛ minisiri e yɛrɛ bɛ minɛ ne n'a yɛrɛ bɛ ma ye o sɛgɛrɛ faso a ye kuma sa. Amadu Fall a dafalen 8000 na, 8000 a ma dafa dɔɔnin dɔɔnin b'a jɛ dɛ. Faso fana a ka kuma soma tubabu ko wari bɛ dasi 8000 na. Ne jeliba ko ni fɛn fɛn fɔra bi ko bɛɛ ye kuma wɛrɛ de ye. Alihamudulilayi, Basaka bɔra faso jansa ni Amadu Fall o jansa dasi 1000 ka bila bara kɔnɔ. Faso kun nana ci de la bi kun t'a sɔrɔ yan. Major sababu de y'a to bi y'ale sɔrɔ kelen kan, bi y'ale sɔrɔ Bamakɔ yan. N'olu ma fɛn fɛn kɛ bi su in na, o se de t'olu ye. Lezi lezi k'u b'a f'i ye k'i ka lamɛn k'i sara t'olu bolo ko Ala ye garisɛgɛ don dasi 10 000 na sisan, dasi 10 000. Lezi ko n'i sira ka kɔni f'u ye mun se b'u ye ko si ko de d'i ma, i garisɛgɛ kɛra 10 000 ye su na ni kɔni tɛ nafolo. Anw jeliw k'an jeliw k'a b'a sigi a b'anw sɔn, o ye kɔrɔlen ko ye. Amadi bɛ jazz Amadi Jasi k'i sara t'u bolo, a b'a sigi a b'i sɔn, i den de olu ye, i ni mun ka kan o b'o d'i ma ka su ka dugu jɛ. Dasi 10 000, dasi 10 000, an b'a kɔnte, an b'a kɔnte jama ka ye, o de ka fisa. A nin tɛ kolobaga ye dɛ. Dasi 10 000 filɛ, a dafalen don. Dasi 10 000, dasi 10 000 ko ka bila bara kɔnɔ k'aw da sɔgɔ ani ko. Soma tubabu kun ye dasi 8000 min f'i ye, soma tubabu a dasi 8000 filɛ, dasi 8000 a filɛ, fo k'o bila bara kɔnɔ k'i da sɔgɔ k'i ni ko. Lefe an ba bɛ kɛnɛ kan n'o tani Ami Kaya ye ko ka bɔ k'a fo k'a jansa ne bi sɔrɔ a b'an nɔfɛ talikɔ bi su na a bɛ kɛnɛ kan yan fɛnɛ. Major jansa don, a furumuso a baw n'a balimaw ni tɔgɔnbugu ka bɛɛ lajɛlen ye k'a b'u bɛɛ jansa dasi 2000 ka wari in dafa dasi 20 000 na. O tuma na hɛrɛ kumaw tɛ caya. Ne bere la a to min nalen faso la sɛgɛrɛ faso la soma tɔ bɛ nalen ne bere la tɛgɛla wolo Dasi 20 000 faso Soma tubabu hɛrɛ kumaw tɛ caya mun bɛ se mun nafa t'u bolo. A y'a barika surɔ surɔ, a y'a barika Taliko. Ko kɛra Ala kɛ, o ye wasa kɛ, a b'a dakɔrɔ la o. Soma tubabu fo tɔgɔ min nalen nin tere la, kɔtɛ tigi mɔlen caya tɔgɔ min nalen nin tere la tɔgɔ la. Ɛ lejɛ surɔ, lɛri mun taara surɔ kɛnɛ kan, n'o ye sɛbɛnden kelen ye ko malosan banna pewu, k'a yiriw sɔrɔla, k'a b'a d'a ma juma don. Ala de sababu k'an ka malosan banna. Ne Jabate, sɛbɛnden dɔ bɛ Amadu Fale bolo.